muso cɛ salen kɔfɛ ɲɛnamaya bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a dɔw n'u ka yatimɛdenw ma. Jateminɛw y'a yira ko banbagatɔ ka maa caman de b'u kɔ don fure ka filiyatɔw n'a ka yatimɛdenw ma, walima k'u gɛn yɛrɛ ka bɔ fure ka du kɔnɔ k'a da kun caman kan. O min kɛlen don ka gɛlɛyaba lase ni filiyatɔw n'u ka denmisɛnninw ma. An bɛ don min na komi bi Mali jamana kɔnɔ. Maa dɔw y'u ka jaabi di filiyatɔ ni yatimɛdenw ka hakɛ kan diinɛ kɔnɔ fo ka taa se laada ma, ani dɔw yɛrɛ fana y'u ka seereya di gɛlɛya min b'u kan. Emmanuel Fomba, ale ye pasteur ye Ɲamakɔrɔ église la Bamakɔ. Ni cɛ tɛ don min na, cɛ bolofɛn bɛɛ ye muso ta ye. Ni a y'a sɔrɔ fana muso tɛ don min na, a bɛɛ ye cɛ ta ye. Ko anw fɛ ko gɛlɛyaba tɛ a la. Maa o maa de mana dɛmɛ don filiyatɔ ni yatimɛdenw ma, o tigi sara ka bon kosɛbɛ Ala yɔrɔ. Imam Bako Tarawele ka fɔ la. Diinɛ dun kumana kan hakɛ la k'a fɔ o tɛ bɛn sariya la, parce que muso ka hakɛ bɛ cɛ fan fɛ a fatulen kɔ ka se ka den ninnu ladon fo ka taa se Ala ka wele yɛrɛ seli la u fana ma. Laadatigiw bɛ mun fɔ nin ko kan? Professeur Yaya Kulibali, ale ye laadalako dɔnbaga ye. Furu ye kalifa de ye. Ni cɛ fatura n'a sɔrɔ dɔgɔnin min bɛ yen n'o ka kan ka muso ta, muso bɛ kalifa o ma don bɛɛ la don. Ayiwa fitinin olu bɛ se ka di balimamusow ma k'u lamɔ fo ka se ma, dɔw bɛ di u mamusow ma u k'u lamɔ. A ɲaji tɛ labɔ abada. Mali sariya sunba ko cogo di nin ko in na? Maître Kasimu Tapo, ale ye sariya baarakɛla ye. A cɛ banna k'a to so min kɔnɔ, a furu cɛ ka so, a dagalen tɛ mɔgɔ si k'a labɔ o so kɔnɔ, hali n'a kɛra cɛ balimaw de ye. Fo n'o y'a sɔrɔ u bɛnna tiɲɛ tilali ko ka tiɲɛ tilala ka ban, so in dira denw ma walima so in kɛra fɛn wɛrɛ a feerela ka wariw tila bɛɛ ɲɛyɔrɔ dir'i ma, o kɔni na a bɛ bɔ so kɔnɔ. Aminata Kojugu, ale ye filiyatɔ ye min bɛ degun kɔnɔ, i ye seereya di an ma. Ni cɛ taara Bɛnɛ wari ɲini na sisan, Ala y'a kɛ yen kɔni sigi kun jalan na, a yɛrɛ ye wari sɔrɔ, a y'a balimaw ladon. Balimaw ladonnen kɔfɛ sisan, o kɔfɛ ale yɛrɛ nana taɲa sisan. A taɲanen, a balimaw banna anw na ka anw labila ka na Mali la. Ale yɛrɛ sigilen don Bɛnɛ o yɔrɔ la yen. Sisan ne nana Mali la, yanni n ka manamana ko kɛ ni ciwali cɛw ye, n ko n bɛ débrouiller ka n ka finiko sara la ka denmisɛnninw ka defasi kɛ. O yɛrɛ kuma dɔw ka gɛlɛn ma kosɛbɛ. Aminata Kojugu n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ nin lahalaya in na, minnu mago bɛ dɛmɛ la. Habiba Nango Tarawele, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamakɔ.